An balima cɛ ni muso denmisɛnnin fana mɔgɔkɔrɔba kan an b'aw fo dante foli min na an bɛ kɛnɛbeleba dɔ sanfɛ bi n'a bɛ fɔ a ma plateau de star ye émission ye émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ pour que aw kana aw ka to ka nisɔndiya pour que aw ni stress yɛrɛ kana ɲɔgɔn ye o hokumu kɔnɔ an sera an ka belebele dɔ ma ale ye artiste ba ye a b'a seko kɛ kosɛbɛ donc a b'an bolo yan nɔ an n'a bɛna baro kɛ baro min kɔnɔna la ni bɛɛ b'i ka data sɔrɔ a la donc n tɛ kuma janya bilen n bɛ kuma di a ma donc a bɛna a yɛrɛ fɔ aw ye bonsoir. Bonsoir Anima, ko bɛ cogo di? Walayi ko tɛ cogo la i yɛrɛ dɔn? Ça va Dieu merci. Ayiwa aw ka jargon yɛrɛ la a dan don wa? A dan don. I bɛ cool la? An bɛ cool la. Ok faut pas tenir donc an bɛ ɲɔgɔn bolo o la. Donc avant que an kana nin question ye n bɛ fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni. Ok bon moi je suis Mahamadou Seiba Lamine Kanouté. D'accord. Communément appelé Lil Sidiki Diabaté. Ok. Je suis artiste, chanteur, musicien, compositeur, arrangeur, étudiant, célibataire, issu d'une famille 100% griot. Ok, familial va sur la. Aïe, comment il met? Quand tu es célibataire. Ouais. Donc cela veut dire que fin février à la ni waratina. Na soro ofene. Donc akoka frulente. Donc la porte elle est grandement ouverte. Voilà. Ne demzen anga foga fara, ango fane foga fara. Ok. Demzen voilà. Oh, d'accord, Anya Fabien. Voilà, comme tu nous as dit, il y a ma sens qui ibe kalana. Donc il se ka donner une fois il ka kalanko ta sera ou là. Bon, oui. Ne be ka conservatoire ke. Conservatoire des arts et multimédia Balafa Seke Kuyate. Ok. Be nga licence là no. Be ka nga master 1 fana ke IPM na. En philosophie. Donc c'est un peu ça quoi. Ne be olouf là actuellement. Ok, d'accord. Il y a comment va y aller ko kalani musique te ñoron tien. Non, même pas. Kalani musique te ñoron sira là. Oh, il se gonya fa edonia. Bon, ni fait même au chaman soro. Il y a mes frères et sœurs artistes. Il y a assez de gens dans l'art qui sont un peu dans les conflits quoi. Parce que Mouna, Ok. musique, il faut être un peu instruit pour que la musique du moins. Instruction, soit tu as donc comment tu fais, soit tu as comportement fait avec donc. Ok, d'accord. Bon, instruction fin là, musique ni art et kalante ñoñe sira la. D'accord. Il y a cli daele. Musique ko fait fin robe. Kala mi se ka fin wore nati ka fara e ka musique ka. Imagine, e wa kala e ka bla poste de la son ministère de la culture là. En même temps il y a musique. Ne akila ni ka fara ko an bef fara ñoo a war ko na relation surtout malien. Ok, d'accord. Aïwa, familiali chaman soro la au kumala ko musique ni kalante ñoron tien. Voilà, si ça amina en question, amna question wéré poser comme. Aux questions te d'oré. Mouna le nom Lil Sidiki Diabaté. Et ka Lil Sidiki Diabaté togoy Mouna iya da yere la Lil Sidiki Diabaté. Bon, ne ma Lil Sidiki ndayere la. Ça me rappelle un jour un ministère là. Ok. Bon, à Kera, il va faut au fin Kera ni semaine qu'on a, c'est dit qu'il va wani ga alhamdulillah son blala. Donc balani chaud doré que en carré qu'on a là en face de la porte même donc ils m'ont fait appel grande sœur Taragata tantikema. Ça a trouvé que je jouais déjà à la Kora. Donc viens il y a encore à fois un balani chaud kenega. Il y a ce qu'on a jamolo ninja on non tétan mais allez que les va fournir woloba na fait un beau donc ntoro ga ay ndeli nana kana jouer nana kana sigi bani iba wani alhamdulillah des fois moi quand on m'a mais pourquoi pas Lil Sidiki pourquoi était que Sidiki ga juniori aso ça trouvé que net nta kala ma ko Sidiki était l'un de mes cousins ou bien ko Lil Koroini. Ah, d'accord. Voilà, on a Lil Sidiki. Anana kana répéter, carré qu'on a là, mana ta fond fait. Beau format, kana ke gam ballon tant toko tunu,
donc tɔgɔ k'a bɛɛ lajɛlen tunu Lil Sidiki nana kɛ o la ni kɔrɔ yɛrɛ nana ɲɔgɔn dɔn Dieu merci sababu kun b'a bolo donc Dieu merci a filɛ bi quoi c'est un peu ça. Ok, donc ne hakili la a bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ i ka Lil Sidiki tɔgɔ nacogo kan sisan n bɛ fɛ ka question min poser i kun an bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ Sidiki t'a aidé i ka carrière kɔnɔna la n'a ye dɛmɛ dɔw don i ma ni awɔ i bɛ se ka i da don olu la k'olu ɲɛfɔ an ye dɔɔniya. Bon n bɛ se k'a fɔ Sidiki b'a ye ne dɛmɛ n ka carrière kɔnɔ effectivement munna ka dans le nom Lil Sidiki même si e k'i tɔgɔ da ne la Lil Seyiba Kanute même si n'a man di ne ye e ka kɛ ne ka junior ne bɛ fɛ e ka pan de de plus que e kɔni tɔgɔ de dalen don ne kan ko tɔgɔ bɛ ne la e bɛ o tɔgɔ kelen sɔrɔ o sababu la bon Dieu merci an bɛ taa plateau comment dirais-je prestation kɛyɔrɔ la an prestation caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ. D'accord. Donc n b'a ka kɛriw kɛ ka caya c'était auparavant n b'a ka kɛriw kɛ an bɛ rouler fɛn bɛɛ donc il me conseillait donc a bɛ kɛ tan ni dusu bila nin kɛ tan ne hakili la même avec des conseils o bɛɛ ye dɛmɛ de carrière musicale kɔnɔna la bɛɛ tɛ se k'a kɛ o voilà c'est un peu ça. o jaabi diyara ye an bɛ fɛ k'a dɔn sisan na à part kora ka kora boyen a la i bɛ se instrument wɛrɛ la mun ni kora tɛ kelen ya. Oui effectivement mais guitare jouer mais guitare jouer mais clavier jouer piano bon mais je suis pas qualifié dans tout ça mais n hakili la ne mago bɛ fɛn minnu na pour que n ka se ka n ka l'aise sɔrɔ tel que studio kɔnɔna la a plupart bɛ kɛ yen de studio kɔnɔ ne mago bɛ nin fɛn na donc clavier la n bɛ n sigi n b'a composer à ma façon ouais et puis ça va donner guitare aussi pareil donc olu ye ne ka instrument fila ye à part la kora an bɛ se ka maga minnu na. Ok d'accord sisan an bɛ fɛ k'a dɔn au début de ta carrière et donc kuma ni musique la est-ce que parents ye pression k'i kan parce que an b'a jateminɛ mɔgɔ caman dontɔ la musique ko ninnu kɔnɔ ayiwa i ye dangaden i ye tantɔ ye surtout en Afrique musicien fɛn tɛ ten kosɛbɛ quoi n bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que parents ye pression k'i kan. Non ne parents ma pression kɛ ne kan bon ne bɛ se ka fɔ pression kɛra ne kan yɔrɔnin kelen de o ye au début c'est vrai ne comme je l'ai si bien insinué je viens d'une famille 100% griot. Ok. Au début musique n tɛ ne kun na quoi je chantais vieux b'a fɔ jo i kan ka di trop i kan ka di tu as du talent i bɛ se ka kɛ artiste ba de mais wagati y'a sɔrɔ musique tɛ ne kun na ballon ni tenue ne kun ka di ne ye kɔrɔ comme o kɛra ne ka rêve yɛrɛ de hali sini ballon tan ni kɔrɔ tenue donc n bɛ musique kɛ mais n ka koba kun tɛ un jour le vieux nana ka n'a ye n'a ma fɛɛrɛ kɛ ne fasiya bɛ na tila n na ko ne ma jo pourquoi e tɛ musique kɛ bon i bɛ musique kɛ à partir d'aujourd'hui n'i ma musique kɛ je vais te bannir ou bien n bɛ to k'i ci n bɛ dumuni tigɛ la olu fɛn ninnu ka na grand frère kana fara kan donc i bɛ musique kɛ parce que i b'a dɔn mɔgɔkɔrɔba sigilen bɛ fɛn dɔ ye denmisɛnnin tɛ se k'a ye fo k'a sa. Exactement. Voilà donc on nana ka n'o sira don kɔrɔ j'ai commencé à jouer la kora o nana kɛ passion ba ye n bolo ka fa don ne la musique ko yɛrɛ la quoi donc n nana t'o la ka to ka chanson fara kan ka na t'o la ka n dege a la n bɛ ka kora fɔ en même temps ka chanter donc o de nana habitué na bi yɛrɛ n tɛ foyi yɛrɛ fɛ musique yɛrɛ tɛ. Ok d'accord donc faamuyali sɔrɔla o la sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn depuis i donna dɔnkilida la ka se bi ma i ye morceau joli composé. Bon ne ye morceau joli composé ça vaut une trentaine de chansons bon mɔgɔ bɛ minnu dɔn fɔlɔ n bɛ se ka fɔ fasa bɛ min na n yɛrɛ ka single bɛ min na ni featuring a bɛɛ
ça vaut une trentaine de chansons. Mais on est ensemble dans le studio là, ça on t'a le farakan quoi parce que olu te ka jate folo ne hakili la FM là actuellement il est mis fort on va baraker sur les sons qui sont officiels ça vaut une trentaine de chansons. Ok, d'accord. Dans la famille ali sɔrɔ la o la donc i ka dɔnkili dɔ bɛ yen yagare in yagare in kuma kɛra dɛ ale bɛɛ tɔɔrɔ a ma bɛɛ tɔɔrɔ kɔni mais a kuma kɛra ne bɛ fɛ yagare in yɛrɛ ye min ye e bolo ou bien yagare in yɛrɛ ye marqué cogo min na i k'i da don o la i k'o ɲɛfɔ an ye. Voilà, Mali kunnafoni.net fanu o ni anw yɛrɛ a baarakɛlaw an bɛ fɛ i k'i da don o ko la kana fɔ i garder dɛ fɛn fɛn b'a a ko kɔnɔ i k'a bɛɛ détailler a kuma bɛɛ ka kɛ yan. yari ni fɛn ne yɛrɛ tɔɔrɔ ɲama ala de b'a dɔn bon mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu et pourtant ce n'est pas ma première fois n ka to ka fɛn fɔ ne ba e kɔni bɛ yagare kɔni kɔrɔ dɔn. Bon, je pense marakakan na yagare o tɛ marakamuso ya. O ye muso de ye marakamuso tɛ dɛ o muso de. D'accord, muso. I m'a ye bon yagare il faut que je sois un peu bref quoi. Ok, parce que halisa fɔlu tɛ k'a faamu u bɛ fɛ de n k'a fɔ diyagoya ko ne ka go dɔ de kun tɔgɔ ye yagare ye ko ye sɔ in da o la bon à chacun sa manière de comprendre les choses. Un artiste a 1000 vies à mener vie kɛmɛ fila de bɛ artiste la ka se k'a mener. Exactement. Bon yagare non yagare o tɛ mɔgɔ fasa ye ne marakamuso ma deli ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ka di mais ni marakamuso tun tɛ ɲɔgɔn fɛ wa n ka muso fasa tɛ ne bɛ se k'a fɔ ko ne ka yagare ye fɛn kelen min o ye ne ka kora de o ye ne ka kora de ye ta ka na to la tu t'o la ta t'o la yagare pour ne pas que n ka na ni bébé mon cœur mon chou mon pancréas n fari fankelen pourquoi i tɛ na n'a ye traditionnellement ka créer kan dɔ la minnu bɛ se k'a fɔ kan dɔ la nin bɛ wele nin muso bɛ wele nin kan na bon voilà i jɔ n bɛ na n'a ye nin canal fɛ Dieu merci n nana n'a ye n ko yagare o de ye ampleur d'a ma dɛ. Ok, j'espère que bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ yagare nacogo la. U k'a faamu dɛ. Ko yagare artiste tɔw b'a fɔ bébé chéri donc k'ale tun bɛ fɛ ka a ta yɛlɛma de pour que appellation bɛɛ kana kɛ kelen raison pour laquelle lui il a choisi yagare donc mais ko yagare yɛrɛ c'est ma kora. Ok, problème t'a la faamuyali sɔrɔla a ko la komi i yɛrɛ na nin kora ko kuma ye si possible an b'a ɲini fɛ n'a sɔrɔ i bɛ se ka an tulokɔrɔla i m'a ye ka yagare ka na joona. Ay bon tɛ yagare dɛ celle-là on l'appelle Lali. Ale ye Lali de. Ale ye Lali. Munna yagare ma na yan nɔ. Bon non yagare sɛgɛnnen don fɔlɔ. Yagare sɛgɛnnen don. Yagare bɔra voyage la. J'espère que siɲɛ wɛrɛ i natɔ bɛ na ni yagare. Yagare d'accord problème t'a la ni Ala sɔnna. Sidiki, merci beaucoup.
Voilà, c'était trop bien, hein? Merci. Anyana Toro. Merci. Voilà, nera kumna sunoko ensemble. Kana sunɔgɔ. A kun tɛna kɛ i bolo baara ye. Han Ah, n k'a kun bɛna kɛ an bolo baara ye. I delila. Est-ce que ne kun bɛna sunɔgɔ? a kana sunɔgɔ. Voilà, donc nin kora man kan an b'a dogo mɔgɔ si la aw yɛrɛ y'a ye c'était ici en live an bɛ Mali kunnafoni.net studio de kɔnɔna la donc Lil Siriki comme a bɔra k'a fɔ ye cogo min na denmisɛnnin min don a bɛ musique kɛ ensuite a bɛ kalan fɛnɛ kɛ musique m'a bali a ka kalanko la voilà halisa a bɛ ka continuer k'a ka kalan kɛ donc a bɛ se kora la i n'a fɔ a bɛ dɔnkili fɛnɛ da cogo min na donc n'aw mago bɛ a la donc numéro dɔ b'i bolo walima je sais pas voilà. Oui, numéro bɛ yen. Uh-huh. D'accord. Bon, ni fana mago bɛ na mago ni mɔgɔ minnu mago bɛ na contacter sur les 71 2 fois 08 14. D'accord. 71 71 08 14. Donc ni fana mago bɛ na o bɛ se ka na sɔrɔ a kan cogo cogo la inchallah. Ok. Donc on continue toujours. Seiba. Oui. Ouais, en gros tɔgɔ bila Lil Siriki Jabate. Ah bon, Seiba ka kɔrɔ ne y'a bɛɛ. Awɔ. Sisan ne tɛ dɛ an bɛ fɛ k'a dɔn Mali kunnafoni dɔrɔn tɛ dɛ ni fanu bɛɛ tuguni awɔ depuis Seiba donna musique la e yɛrɛ b'a dɔn musicien ici surtout au Mali surtout à Bamako quand les filles te voient donc ni kora ni fɛn ninnu c'est pas trop facile a ma nɔgɔn dɔɔni voilà ne bɛ fɛ k'a dɔn i ka carrière daminɛ fo ka taa se bi ma an bɛ fɛ k'a dɔn i ye muso hakɛ joli dusu kasi ou bien i ye muso joli dusu kasi ne bɛ fɛ se k'o nombre fɔ an ye donc vérité yɛrɛ kɔnɔna la dɛ an tɛ nkalon fɛ an tɛ foyi fɛ yan nɔ an bɛ Mali kunnafoni.net studio de kɔnɔ yan nɔ donc tiɲɛ bɛɛ de bɛ fɔ yan nɔ i da don o ko la i ko walawala pour que an ni fanu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o ko la cogo min. Awɔ. Ne b'a ye kuma b'a fɔ ye. Awɔ. Donc aw bɛ fɛ k'a dɔn. Awɔ. Mali kunnafoni bɛ fɛ k'a dɔn. Fanu bɛ fɛ k'a dɔn ne ye muso joli dusu kasi depuis ne ka carrière daminɛ fo ka taa se bi ma. Bon ne bɛ se k'a fɔ ala tiɲɛ yɛrɛ la. Denmisɛnninya bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ. Sinon tiɲɛ yɛrɛ la muso dusu kasi man ne dɛ mais aw yɛrɛ de b'a créer dɛ ne ba i sɔnna fɛn ma yanni k'i jaabi. K'a créer comment ça. Aw de bɛ na ni dusukasi ko ye ni dusukasi ko bɛ k'aw la. Ayi. I sɔnna ma. O tɛ sa. Ayi ni sɔnna an b'i jaabi ni ma sɔn fɛnɛ t'i jaabi. Parce que ni aw yɛrɛ yɛlɛnna scène 2 scène 3 ni kan dɔrɔn donc ko mana girinni daminɛ muso mana girinni daminɛ dɔrɔn aw ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ on a tendance à voir que olu tɛ considérer bilen. On appelle ça le mystère de la musique. Faamuyali sɔrɔla o la donc an bɛ fɛ ka ɲininkali min se Lasi ma an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i taara tournéw kɛ walima n'i ma taa tournée yɛrɛ la ou bien hali ni artiste dɔw tugura dɔw kɔ ka tournéw kɛ ou bien ni album dɔw b'i bolo walima ni concert dɔw bolo dalen don i bolo donc i ka i da don o bɛɛ la globalement k'o ɲɛfɔ an ye. Oui bon comme i y'a fɔ cogo min na an b'a daminɛ ni tournant ko ye. Awɔ. Ne ye tournant n bɛ tournant kɛ. Hali sini n bɛ tournant la. Il y a des tournants internationaux qui sont déjà en cours. U bɛ u yɛrɛ fɛn bɛ hali ni i ka fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔ visa ko in de ka gɛlɛn pour le moment donc an b'olu traitement na fɔlɔ olu bɛ baara yɔrɔ min na an m'an k'olu kan tournant n ye tournant kɛ ka tɛmɛ depuis à l'âge de 8 ans moi je voyage. Ah, donc, et Adam Joanna. Voilà, depuis à l'âge de 8 ans, moi je fais mes voyages. Donc, faut bien, Dieu merci. N'a qu'au donné, nous, qu'on fait gâter, mais ok. Voilà, bon. Tournant B, c'est un concert ou B. Prévu. Ni moi, qu'on a là, en Kanata, Kuchala, pour ce 21. En Kanata, tournant national ou ici au Mali, mais Kuchala, taille, Amana Adam, là. Donc, congé qu'on a la concert prévu le nous faisons ici à Bamako actuellement. D'accord. Pour les vacances, concert prévu le nous, Inch'Allah, ici à Bamako. Et puis, Yero Chamana, Mali sous-région Chamana en Afrique ici. Donc,
ni artiste chama kanga featuring fana ke mais featuring il y a des featuring qui au lieu de blare donc mais il y a des featuring aussi qui font partie de mon album bien que l'interflaté ça va Dieu merci ne pas adam na me barad là bon album prévoit nos cas 22 mai kono le jour J de mon anniversaire ni ala ma basi minga comme premier blanc comme premier à follow a follow ko be follow donc au kɔrɔ ko fanu ka bɔ massivement donc kana kana préféré qu'album yi kono d'accord inchallah voilà familiali sɔrɔla o la mais ça tombe bien que tu sois voilà Lil Sidiki Diabaté donc Lil Sidiki an y'a ye kuma caman bɛ ka tourner ici voilà à Bamako donc par rapport à l'histoire de Ibawan et de Sidiki Diabaté kuma caman bɛ ka fɔ donc comme e yɛrɛ Lil Sidiki Diabaté déjà ni conseil dɔw b'i bolo ka a di olu ma respect yɛrɛ kɔnɔna la voilà k'a sɔrɔ a ma kɛ nenini fɛn an bɛ fɛ i ka conseil dɔ voilà quoi il faut que je sois bref moi je suis pas un fan de Sidiki Diabaté ni à Ibawan n'était parti pris qu'on moi je suis un fan d'Iba et Sidiki comme auparavant n'avait tennis bon fanu wa kuma nu réseaux sociaux quoi n'était parti pris ni Sidiki c'est mon frère un frère de sang d'accord na labla Iba dien la na Iba labla dien la c'est-à-dire mo kan fen do de femme Iba ni Sidiki olu adam na kunte exactement ne kunte fanu kunte donc olu tena fo ku bina fangan ge nu ñogon celari ne hakilla uni ñogon celari du una se ka ñogon fami chomina olu ba jete no ñogon ce ne jelli mais ne hakilla ni kodo be na se yoro do ma ibe écarter un peu kabo kodo kono na la a ñogon te sirate fuarate mo ba do ankara le no femunu na mali kono mais anga kodo be anga do ni begi place don ou va essayer ga ñon famia c'est dans l'amiable ou be ñu yara demande bi se ka ñogon ñini ka ñogon yi ka ñogon famia anga kumaute exactement voilà donc fanu ga réseaux sociaux kuma ou ga dabla ou ga to ni mo ko flan carrière solo de ben mbebulu ay ba ja siri ba tasro ay siri ba ja Ibawan ba tasro o be familiali soro ni a bora ka kuma mi fo par rapport à l'affaire de Sidiki Diabaté et de Ibawan donc a kumara ensuite aya ka demsen conseil au fenedi j'espère que Ibani Sidiki no klobana o be ni awani yoro aya ka conseil ou la mere un conseil ka fo fanu imana ke demsen ki be fe ka carrière musicale ke artiste ya bisa ke ka sore ma glomi arbe ke ka sore ma ibe arbe ke ka sore foi excitement fin foi ne soyez pas accro dans ces trucs là ko parce que qui est artiste là e kuma na e ma kuma e dongilda e ma dongilda i yera ira mi yera ira il y a toujours un style ka ira boni artiste yera da mo mi ñogondo ambe ñogondo très bien alni ma kuma ni ki qualifié donc qui donc qui qualifié ni mo la ni mo sudi artiste bi se ga do bon mais c'est ka fo mbalima wi an ñogon cela la am beba do mi tien am se ka inspirer sans ka ngani fen ke donc an na ñogon tien an bla kuna on munu demseno bi an sini magoro wi donc on est tous condamnés aussi à être des chefs de famille aussi donc mba fo bela jeli artiste fara mo wɛrɛw ka baara wɛrɛw kan an bɛ se ka baaraw kɛ sans que an ka don ɲɔgɔn gasi la an bɛ se ka baaraw kɛ sans que an ka nin fɛn ninnu kɛ
an ka sen bɔ nin ko ninnu na on n'est pas digne de ces trucs là a ma bɔ yan a ma daminɛ yan a tɛna laban yan an fasiya tɛ an danbe tɛ an danbe ye fɛn min ye an ka ɲinɛ an ka fasiya dɔn bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ n'i t'i fasiya dɔn i t'a ɲini k'i wolofa dɔn i tigɛr'i wolofa la i bɛ don ko dɔw la nɛni tɛ dɔgɔyama tɛ mais il faut souvent choquer pour éduquer an b'o fɔ a ye ne ye denmisɛnnin de ye dɔgɔyama tɛ mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ se k'a fɔ aw ye ne bɛ se k'a fɔ aw ye bi cɛ ne ma bien bi kɔni ne tɛ se ka nin interview in kɛ mais walayi bilayi n bɛ ka mɔgɔw lafili parce que ne b'a dɔn a n'a mi en conscience ne y'a min ne m'a min je m'inspire donc n bɛ se k'aw lafili musique in ye conseil de ye u bɛ k'a fɔ ni sansi minnu fana aw tɛ k'a ɲini k'a faamu donc a y'a ɲini aw k'a faamu halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo. D'accord. Ayiwa ni de kun ye Lil Sidiki Diabaté ka conseil ye k'a lase denmisɛnninw fɛn fɛn bɛ yen ko arabu ka di ye fɛn fɛn bɛ yen ko musique ka di ye d'accord donc ko musique a ka kuma y'a jira ko musique ni kalan tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ wa ko musique fɛnɛ mana tiɲɛni kama voilà k'i bɛ se ka musique kɛ k'a sɔrɔ i ma fɛn kuntan caman kɛ donc voilà an balimaw donc komi wagati korona Lil Sidiki donc an bɛ bi ta bila yan on est ensemble n'Ala sɔnna donc avant k'an ka bila i kan fili dɔɔni ni Yagare a cappella dɔ d'accord voilà. Yeah, chérie, ça va? Lana ya dugele mali. Chérie, ça va aller. Muso ya do veni ma. Yeah, bébé, ça va? Muso ya do veni ma. Yeah, chérie, ça va aller. Lana ya dugele ma. Iti miri la jamfama. Muso ya do veni ma. Iti miri la jamfama. Muso ya do veni ma. Yeah. Chérie, ça va aller, la gueule ma bébé. Ne fadi banero, il a la naya de ma. Ne la iva ne la, il a canu de ma. Ne te iluye loyala, il a canu de ma. Nkoro luye ngosila, le sort il est levé mon bébé. Eh mon bébé les cadinés. Yeah chérie ça va la la ya voilà et Lil Sidiki merci beaucoup ah ni donc ni njara sa wa ni envoie yɛrɛ de aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ni envoie yɛrɛ de fɛn ma kala a ma gilan foyi donc c'est la preuve que a bɛ a ka art maîtriser a bɛ a ka domaine dɔn donc n'aw mago b'a la numéro on va afficher à bas de notre écran voilà numéro minnu bɛ fɛ k'a lasɔrɔ d'accord donc an balimaw cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'a aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na an b'a aw fo an bɛ segin ka aw fo donc Lil Sidiki kuma lase i ka faniw ma Mali kunnafoni.net cikan lase dɛ fanu majan tɛ o gɛlɛn yɛrɛ tɛ nin ye voilà ne bɛ yan dɛ donc ne nana cogo min aw ɲinɛ aw k'a ye ten tɔ c'est à dire ko giriman ka di girimantigiw ma awɔ dɛ kuma ka di kumatigiw ma mankan ka ban n bɛ se min na o ta o ye quoi donc les fans je vous invite tous aw k'aw sɔgɔlen t'u la voilà cogo o cogo aw k'u suivi de près girimanw de bɛ yan nɔ nin bɛ dankari kɛ bi ani Lil Sidiki ka émission na donc an b'aw fo dan tɛ foli min na o la an b'a fɔ aw kan bɛn ni Ala ka jɛ ye wagati wɛrɛ